Bamako ana lamini na bolmara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadou Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka wale ɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Amadou Konare k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na sɔgɔmada in na an ni bɔlen don wallahi Amadou Konare k'a dɔn kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ nka baara in tɛ kɛ abada na an maa saba ka jɛ tɛ maa sɛbɛjɛ kelen b'a kunfɛ min ye Mamutu Surunin ye ale bɛ so fankelen fɛ an fila tɛnkunen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ min ye Mamutu ye se kɔni b'a ye dɛngɛniya b'a bolo ka yamaruya di n'ale fana m'o kɛ baara in tɛ kɛ wa jɔyɔrɔnin bɛ a la koyi waja jɔyɔrɔnin bɛ n'a wa kɛ fana b'a si den ba fa b'a la o den de don bon Fiston an ka taa karamɔgɔ de b'a tugura dɔw bɛ n'a dugujɛkan don bi dugu jɛra kokura n bala cogo bɛ di Amadou Konare kun bi di kuntere tɛ di fiyewu Amadou Konare nin ye tiɲɛ ko k'a sɔrɔ kunkolo yɛrɛ bi k'a da la Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamako wula o don Amadou Konare sɛbɛnfura in bi ko m'a bila bɔli la Amadou Konare maa min ye nin sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Konate a ko di sogo Simbo Sarama Yusufu ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri Amadou Konare mana maa bila baara la ni dalen don a la k'a fɔ baara ɲɛn'a bolo n'i tora ka taa bɔ a la Amadou Konare i k'a dɔn o b'a nisɔndiya sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn colonel Sadio Kamara min ye sɔrɔsiw ka minisiri a ye wulikajɔ kɛ Mali sɔrɔsikɛ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ baara ni cɛsiri min n'u bara k'a kɛ fo a yɛrɛ ka t'i ɲɛ da u k'a ka bonyamasegin kɛ jamana to a la ani jamana ɲɛmaaw to a la minisiri Kamara a ka taama kun y'o ye a ko min ye sɔrɔsikuluw ye u bara ka mɔnɛ min bɔ malidenw na bi u bara ka nisɔndiya min da ka jamanadenw sɛgɛrɛ ka diɲɛmaa sɛgɛrɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama o dogolen dɛ armée yɛrɛ de ka labɛn a n'u ka sebaaya bi kɔni an b'a fɔ tabarikala colonel Sadio Kamara ale de y'u ka minisiri o don n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka cɛdenw bɛ ni ɲɔgɔnna baara la kungo kolo kɔnɔ danjɛw ni danguw na a ɲuman ye min ye n'i tora ka wuli ka t'i ɲɛ da u kan a bi kɛ sababu ye min b'a to gɛlɛyaw ani hakilinaw ani wulikajɔ minnu bolo dalen don i k'a dɔn i yɛrɛ k'a ye o ka fisa n y'a mɛn sɛbɛnnikɛla ko min y'o kutumu ye ministre Kamara a nana pankuru min n'u k'a ma ko ML 171 armée de l'air Mali tadu a n'a ka délégation u nana don pangayalaki in kɔnɔ ni ka wuli ten jaga ka sin ka t'u cu ten jali Amadou Konare kuma min n'u nan'u cun dugu fɔlɔ min n'u taar'u lajɛ commune min n'u k'a ma ko Gire commune i k'a dɔn a fɔlɔla yen na o ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 500 bonyanko don nka ni bi sangaba la Amadou Konare k'a dɔn a janya i tɛ fɛn dɔw la a ko tuma min n'u sera Gire Mali sɔrɔsikuluw u dafalen a n'u ka ɲɛma bolofara min bɛ sɔrɔsiw kofɔ lakana tigilama n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan o de ye a wasu groupement interarmé u ko min ma SGTA Amadou Konare i k'a dɔn o ye nara bolofara ye a ko tuma min n'a sera sabula Gire yɛrɛ a bi Mali ani Mauritanie dancɛ la dugu barikama don dugu dawulama Amadou Konare i k'a dɔn a dugu fana i k'a dɔn donda bajuguba de don Bamanji wale ani Bamanji kɛbaaw bolo sɔrɔsikulu minnu bɛ yen n'u dagalen bɛ san kalo 12 olu ka ɲɛmaa de ye capitaine Mahamadou Kulubali a n'a ka cɛdenw u ye minisiri bisimila funɛnkɛni a sɔrɔla ka n'i dadu u bi wulikajɔ ani baara min na gɛlɛyaw ani taafa ni nafa min b'u kɔnɔ a y'i dadu la k'a bɛɛ lajɛlen sarada minisiri ye i k'a dɔn minisiri kɔni a ye kuma ninnu lamɛn ni ka sɛbɛnni kɛ a ko a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye Asimu Goyita yɛrɛ de ye kuma in don a da n'a nana a k'a f'u ye u ni fasojɔ u ni cɛsiri jamanadenw ka danaya dalen b'u ka san kalo 12 u bi baara min kan ka kɛ a n'u bɛ taabolo min na ni fɛn ma far'o ka fɛn kana bɔ a la sabula malidenw nisɔnjɛlen don n'u ye i k'a dɔn Mali a bara ka tɔgɔ duman sɔrɔ u ka cɛya a n'u ka hakilina u ni fili jamana ye a ko a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan fiyewu tuma min n'a ni barow fɔr'i la a laban nana wulikajɔ bolo dasa ka pankuru kelen da gidi a bɔra Gire i k'a dɔn minisiri n'a ka délégation k'i kun da Nara kan sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'a sera Nara a y'a sɔrɔ yenkaw fana u dafalen don k'a kɔnɔ min ye chef de centre des opérations n'o ye commandant Kulubali ye Bouakari Yazari Sanogo n'a ka cɛdenw de bɛ yen Nara Bouakari Yazari
o do ko ne ko e be surasi nunu be do to de sa e ma to yɛrɛ ma y'o wala ka ka bon da kono Amadou Konare min ye bois kariye i ka do commandant min ye wuli ka jɔn ni jateminɛ ye i ka dɔn o fana y'i da do kɔrɔfɔw la wuli ka jɔn min bɛ sɔrɔsikuluw fɛ nara u bi taa ka segin min na cɛdenw yɛrɛ hakilina min b'u la i ka dɔn Bamandi kɛlɛ ani lakana sabatili a y'i da do bɛɛ lajɛlen la min kɔni ye ministre ye ayiwa Kamara ye a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula a y'a dɔn k'a fɔ bilhak ninnu bilalen do baara min na jamana baara ani faso kunnawolo jɔ kɔ la a dafaru bolo i k'a dɔn u laban nana ayiwa surafana dun ɲɔgɔn fɛ sa i k'a dɔn surafana dun in senfɛ kɔni i k'a dɔn sɔrɔsikɛ min kɔni dumuni duman ye n'o sɔrɔla min tɛ foyi sa o de ye guerre ye Amadou Konare i k'a dɔn u ye baro duman kɛ min ye ministre ye a ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ min ye nara a n'a ka délégation ye ka don dugu kɔnɔ min ye gouverneur ye ka taa se maaba minnu bɛ yen ani dugutigilakaw u taara foli di olu ma ani bonyamasagi ka sɔrɔ ka dugawu ɲini u fɛ Amadou Konare k'a dɔn ministre ka taama nara mara la sɛbɛnnikɛla ko a kɛra wasa ye a kɛra kunkɔrɔta ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara ne nan tɛgɛ don tuguni o bi kɛ kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ɲɛdankura min bɛ yen n'o ye Mahamani Touré Mahamani kumana Mahamani ko a bɛɛ n'a ta n'i y'a dɔn k'a fɔ nara kungoda furalen k'o jɛ pasi fɔ ministre bi taa fɔ gire bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ lakana dɔ kɛlen n'o tɛ nin yɔrɔ minnu fɔra nin ye i k'a dɔn a tɛ si la k'i sen bila a la tɛ k'u la nin waati na min ye nara jɛlen kɔ an ka taa min ye cɛmancɛ bolo fɛ Douaza n'a Nɔgandugu la dugu min bɛ yen n'u ko a ma Boni kungoda dɔ b'olu fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la min jɔ a ko forêt de serment min ye Bamanjiba kule dɔw bɛ yen olu tun kɛlen don k'u tɛgɛ di Bamanji ɲɔgɔn ma Bamanji jɛkuluba 3 ni ka jɛ ka kɛ kelen ye ni ka Suna tigɛ Boni a n'a Nɔgandugu la sɛbɛnnikɛla ko Mɛnanga Kolo ani Ndoraro i k'a dɔn olu ye taama ɲɔgɔn ye jɛkulu min bɛ yen n'u ko a ma ko Katiba Serma ani Katiba Masina olu de tun ye wele bila i k'a dɔn Burkinakaw ka wa dansago jɛkulu dɔw fana ma o ko min ma ko Ansarulu di Burkina Faso ninnu saba de kun ye i k'a dɔn k'a fɔ Papali ani Bagabaga ka se ka taa i k'a dɔn Boni n'a Nɔgandugu k'a bɛɛ lajɛlen koori maa ti don maa ti bɔ wa kun kɛlen don ka jajugu min tigɛ i y'o dɔn de i k'a dɔn ka duguforow n'o ye bɔmujugu ye olu don dugu jukɔrɔ an ka sɔrɔ a sukulu ma n'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ ni ka taa i k'a dɔn jan dalen don u ɲɛ i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra waati ye tile 2 in na bɛɛ lajɛlen ko Boni i k'a dɔn ani Douaza ko sira tigɛlen bɛ maa ti taa maa ti segin bɛɛ y'i ta fɔ réseaux sociaux kan min ka di min ye o y'o fɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni transition taacogo man d'u ye bɛɛ y'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla ko armée u ye kibaruya di ɲɔgɔn ma su fɛ maa si kana jaabili kɛ baara minnu bɛ sen na u kana communiquer a kan u k'a ko to ten jaa min ye k'a dɔn nin tile hakɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la an ka wolomasiri tabaw de tun b'a la ka si ka baara kɛ bɔmujugu minnu donnen don nin jugu ninnu fɛ ni ka taa kungo lamini u kuma la k'o bɔmu de sɔɔri ka bɔ i k'a dɔn dugu jukɔrɔ dɔɔni kabi i k'a dɔn u y'o bɛɛ lajɛrɛlen u tilal'o la a kɛra i ko Ala ka ko waati min yɛrɛ la jugu kɛlen don k'a labɛn k'u bɛna i k'a dɔn awa Bamanjiya ni Fali wale ta ka ɲɛsin anw ka civils ni jamanadenw ma min ye armée malienne u sini ka ninnu ka i k'a dɔn yɔrɔw lajɛ u wɛrɛ kurulen don furatu min dɛ n'u ye mugujugu fili n'u ko loyi u bi dɔ fili toyi i k'a dɔn i bi bali min na Bamanji de jeninen sisi b'a la ka bɔ sabula i k'a dɔn u kun kɛlen don k'u dogo furatuba dɔw jukɔrɔ wa u ka mobili minnu bɛ u bi furaw tigɛ ni k'o bari olu la ka furabulu sɔɔri dɔw la ni subahana mansi ni jateminɛ yɛrɛ tɛ a na k'e kɔnɔ ko nin ye yiri suma dɔ de ye ka sɔrɔ Bamanjiw ka mobili n'u ka marifajugu b'a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko kabi k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛra ni k'u yɔrɔ dɔn wa k'a kɛ de mugujugu bi kerun cogo min na a bi kerun de bum a tɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko fɛlɛbɔla kulu taalen bɛ zozangulu daminɛ ni u ye mugujugu fili u t'a fɔ u bi boli ka bɔ wa n'u ni dɔw bɛ kunbɛn an ka sɔrɔ asukulu bi ɲɔgɔn wele u b'olu kunci toyi a ma ja dɛ a bɛ fɔ o de ma ko k'u sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kelen u na nin lakali u mɔdenw ye sabula n'u ye mugujugu fili u talen kɔ maa wɛrɛ de b'o lakali maa wɛrɛ de n'a dalen da i n'a fɔ anw b'a lakali cogo min na anw de b'a lakali u malo ɲɔgɔn sabula nin y'u sɛdennin faatɔ de ye k'a ba ta ye
sɛbɛnnikɛla ko mugu jugu ma fili ka don i k'a dɔn o b'a ka fataw fa a tɔ minnu ni ma kalan dɔ b'a fɔ k'u bɛ boli i k'a dɔn marifa kala ni sɛbɛnkala o bɛ kɛ k'olu sɛden ni tɔtɔ i k'a dɔn a tɔ tora sa u donna tu kɔnɔ ka taa sɔrɔ Bamanji faamɛ k'a ba tayi k'a tɔ to u ka mobili minnu bɛ yen n'olu kun dogolen don dɔw sisira minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu kun kɛ mɛ ka dugu wɔgɔbɛ ni k'u don la ka fura bɛrɛ olu la an ka wolomasiri tabaw y'o camion baw o mobiliw a n'a marifakisɛw k'a bɛɛ lajɛrɛlen cɛ u yɛrɛ ka don ka tile k'o fana na hali bi ka Bamanjiw k'u tɔ nɔnɔbɔ a sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra dabalibanko ye sabula Bamanjiw tun kɛlen don ka nin furatu in ɲini k'u yɔl'a kɔnɔ cogo min na k'u tun tɛ da la cogo si la k'a fɔ an ka armée bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka u lakodɔn nin furatu in na nka mɛnna an ka ko la ni tora la u bɛ ɲɔgɔn da fɛ u y'u bɛɛ lajɛrɛlen sɛdennin gosi i k'a dɔn ni k'u ka mobiliw an'u ka marifa tɔni k'a bɛɛ lajɛrɛlen cɛ ni k'u kunda n'a ye Sevare kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konaré n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'œil du Mali Mali ɲɛden Amadou Konaré k'a dɔn Adama Amadou Jarakɛ nin y'a ka fasiri ye a ko di Amadou Konaré a bɛrɛta ni sɛnɛkɛla y'i miiri a ka sɛgɛn ni ɲani na samiya kuma ani maa ti jɛ a ka ɲuman na Amadou Konaré samiya i k'a dɔn an danna gosira samiyaji kunankunanw bin na Amadou Konaré i k'a dɔn jamana in a balo a n'a ɲɛtaa bɛ min bolo o ye sɛnɛkɛlaw ye n'olu dusu ma suma jamana suma man di Amadou Konaré i k'a dɔn samiyaji i k'a dɔn jigi bɛ da min ka kosɛbɛ o de ye dugukolo lafalen ni k'a balo min b'a to suma ɲuman caman bɛ sɔrɔ n'o fɔra ka ban jigi bɛ da engrais de kan o bɛ kɛ Amadou Konaré Mali sɛnɛkɛlaw hakili ma sigi dɛ u ja wulilen don dɛ Amadou Konaré u kamana gannen don du ma fɛnkɔnin don Mali faamaw n'u ma lajɛ n'u ma ayiwa hakiliw jagabɔ Amadou Konaré k'a dɔn sɛnɛkɛlaw u ma basigi sɔrɔ engrais kuma a tɛ ka fɔ fansi fɛ cogo si la Amadou Konaré a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ a bɛɛ ta san o san ni engrais ko kuma in bi fɔ Amadou Konaré e kuma ɲɛɲini de don wa yalima dabali de don min ye Mali faamaw ye k'u hakili gire min ye transition ye bɛɛ lajɛlen ko tabarikala Amadou Konaré k'i k'a dɔn fiɲɛ caman bi yɔrɔ caman ni engrais ko in n'u m'u janto a la o de laban bɛ k'u bolo tɔgɔ tiɲɛba ye Amadou Konaré k'a sababu kɛ sɛnɛkɛla n'o ma lafiya jamana denw de lafiya a ko wuli ka jɔ bolo kan jateminɛ bolo kan engrais k'a dɔn sɔngɔ taara ten baw a ye man di yɛrɛ Amadou Konaré k'a dɔn min b'a dɔn min t'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen da bɛ engrais ko la sɛbɛnnikɛla ko o tuma Mali faamaw sigilen bɛ ka mun de lajɛ dɛ yalima u tɛ sɛnɛkɛlaw ɲininka wa yalima taafan de t'u la wa Amadou Konaré a ko nin ye kojuguba de ye sabula san caman ni engrais ko gɛlɛya in walima a kuma de bɛ fɔ Amadou Konaré k'a dɔn a fura yɛrɛ fila an kɔrɔ nin ye nka bɛɛ lajɛlen b'i ɲɛ tugu a kan a ko nka i ka kuma in de bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye min ye foroba baarakɛlaw ye u ka nata barika bonya kojugu Amadou Konaré k'a dɔn n ka kɛ fɛn ye yɔrɔnin kelen o damanda de nana ni nin ye n'o tɛ min ye engrais ye Amadou Konaré k'a dɔn a feereli n'a sanni o man ka kɛ ko gɛlɛya jamana kɔnɔ sabula san o san bɛɛ b'a dɔn nin waati fɔlen in mana se engrais ko mankan bɛ wuli n'i kɔnɔ k'a ɲɛ ɲini ka wuli ka jɔ boloda minnu n'a baara kɛli ka kan Amadou Konaré k'a dɔn ka kɔn k'a ɲɛ ɲini a taafa n'a nafa ye min ye o dɔn ka go wa engrais bɔrɛ 6,000 Amadou Konaré fɛn min kun bɛ feere 4,000 n'o tari Bɛlɛdugu bi 8,000 ani 400 et voilà tu prends ou tu laisses 8,000 ani 400 voilà kelen kilo 50 voilà après ça ministre min bɛ sɛnɛ kunna Modibo Keita fo n'a sɔrɔ kelen bɛ ka nkalon tigɛ a ye wa cɛ ma fɔ a ye dɛ ni Modibo n'a ma bɔ bureau kɔnɔ ka taa sɛnɛkɛlaw ɲininka ka engrais feere minnu yɛrɛ ta ye engrais k'olu ɲininka Amadou Konaré a bɛ k'u bolo tɔgɔ tiɲɛ dɛ a tɛ b'o f'i ye dɛ kɛlɛ bɛ bɔra o sɛnɛkɛla ba degunnen bɛ cini kɛ b'o f'i ye dɛ ba degunnen bɛ cini kɛ nin ye min ye tan engrais dasilen bɛ jamana kɔnɔ yɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ ye min ye maa mun de bɛ yen u bɛ kow de sous-traité maa dɔw bɛ yen hali moto taxi t'u bolo kuma tɛ camion ma u bɛ olu bɛɛ don fourrisseriya la k'olu kana ni nɔgɔ ye k'a sɔrɔ nɔgɔ ba faga hali nɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn u t'a dɔn
Amadou El Konare ku be jamana kono be ta ma gwanza on idda tura fendugu la niye min nye senekelaw ye u kamana gwanedu min nye samiyagi a wuli ka jɔ dumbe sena Amadou El Konare ka do gela dumbe fa dumai min nye jamana in yɛrɛ de ye k'a fɔ maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu be n'u be se k'u hakili to sɛnɛ na k'u hakili to engrais ko la ka kɔn yanni samiya cɛ i k'a dɔn k'a baara bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn minnu n'a baara kɛli ka kan ka taa kalifa olu ma Amadou El Konare k'a dɔn jɔnni bɛ se ka sɛnɛ dɔn ka tɛmɛ sɛnɛkɛla yɛrɛ kan min ka ɲi sɛnɛkɛla ma sɛnɛkɛla yɛrɛ t'o dɔn wa Amadou El Konare a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi sugubulo talen de ka di dɔw ma hali bi n'a ka bi engrais dafalen ma se sɛnɛkɛyɔrɔ dɔw la yalima engrais bɛna waati jumɛn o ka yɛrɛ kɛ foro kɔnɔ t'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ bon an bɛ se ka fournisseur caman ka liste d'i ma wallahi engrais bi bɔ yɔrɔ min na u t'a dɔn i ɲininka tout de suite ko engrais bi bɔ jamana dɔn nka a bɛ dilan usine dɔn fɛ u t'a dɔn wallahi Allah mais c'est des fournisseurs u b'a di u ma tasɔrɔ kama parce que n'an y'a d'i ma kɛmɛ sara da la i bɛ nin d'a ma i bɛ nin d'a ma voilà u b'a dɔn n'i ma wari sɔrɔ nin na u mago foyi tɛ sɛnɛkɛlaw ta la u yɛrɛ dama ni nin ma fara ɲɔgɔn kan ka da anw ma tiɲɛ engrais ko tɛ ɲɛnabɔ e ɲɛna k'e b'a kɛ Mali a sɛnɛkɛlaw la i b'a k'i yɛrɛ la ni jamana korona k'a koro sɛnɛkɛlaw mana dimi an minnu bɛ sɛnɛ balo san ɲɔbɔrɔ bɛ joli la bi ɲɔbɔrɔ 6,000 ani 200 alors kaba 100 kilos je l'ai acheté avant-hier 6,000 ani 200 alors dans un pays comme le Mali wa o yɛrɛ ye décret yɛrɛ bɔra ko hali an ka malo ni ɲɔ k'u kana bɔ mini min bɛ yan o de filɛ 6,000 la la hawla wala quwwata illa billah et pourtant ministre minnu bɛ an dalen d'u la o tuma n'u y'u sigi an dalen d'u la dɛ n'u y'u sigi sɛnɛ la rapport lankolon di foyi dilan sɛnɛ na expert foyi dilan sɛnɛ la sɛnɛkɛla ka daminɛ maa min yɛrɛ bɛ ci kɛ foro la hali sanji bɛ bi don jumɛn ni samiya ji min bira nin ye sɛnɛ tɛmɛ nin ye mun ye sɛnɛkɛlaw de b'o dɔn maintenant maliden minnu bɛ yen ni u bɛ nɔgɔ ko ɲɛdɔn n'u maa jumɛn bɛ yen bi Mali la k'i t'a kalama ko maa bɛ sɔrɔ Mali la min ye Mali yɛrɛ ka société usine b'a bolo a bɛ nɔgɔ ba yiri ka to Mali kɔnɔ on n'a même pas besoin ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ e hakili bɛ jumɛn na u ka dɔgɔnɔkɛ in Toguna agro wallahi a bɛ yen agro an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a ye agro Toguna yɛrɛ kelen bɛ se ka Mali sɛnɛkɛla bɛɛ furu ni engrais la bi hali taa kana t'a la an y'o sɛgɛsɛgɛ dɛ Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di i k'a dɔn Mali faamaw ka gɛlɛya i k'a dɔn u yɛrɛ nɔdon sabula ni bɛɛ lajɛlen ko n ka kɛ maa ye tile kelen nin ko kelen in na walima nin fɛn in dafɛ Amadou El Konare k'a dɔn a bɛ tiɲɛ a bɛrɛ ta min ye taamasiyɛn juguba ye i k'a dɔn o yelen don nin sɛnɛ ko in na Asimu Goyita n'a ma wuli ka jɔ kɛ ministre de l'agriculture Modibo Keita mɔɔw dalen don a la bonya bɛ mɔɔw yɔrɔ n'a ma wuli ka jɔ kɛ engrais ko k'u sɔn ni da kan k'a bɔ subaw ni kalaban bolo Amadou El Konare k'a dɔn jamana a bɛ to a la koyi a tɛ bɛn a bɛ to a la dɛ min ye transition ye baara bɛɛ ɲɛna nka tɔgɔtiɲɛ in kɔni n'u ma sabali u b'a sɔrɔ nin de la maa caman bɛ k'i muɲu bi caman de ka bonya bɛ u ka bonya bɛ nka sɛnɛko kɔni bɛ cogo min na n'a tora ta a ma ɲɛ a bɛ bɔrɔ olu kan ka bi nin gɛlɛya kɔnɔ tuguni a ka gɛlɛn nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni k'a bɔ le du Mali ɲɛden ye karamɔgɔ de b'a Tunkara du kɔnɔ sigila nin kelen ma kɛ kuru ni kelen ye tasuma ko ma gan n'i y'o ta don i k'a dɔn an n'an sigi ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'u ko a ma ko tɔgɔ yɛrɛ tununi o a fɔ tɔgɔnda min ye i k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔnda i k'a dɔn nin ye olu ka sɛbɛn ye maa min bɛ yen i k'a dɔn ni o y'u ka fasiri jamajɛkulu ye u fana ye sɛbɛn kɛ Musa Ture Musa kumana Musa ko a bɛɛ n'a ta ni wulikajɔ ma kɛ i y'a fɔ cogo min na e ko sɛnɛkɛlaw u tɔ kɔni u bɛ saya ni balo dancɛ la dɛ sabula min bɛ tali kɛ nɔgɔ ko gɛlɛya min n'i y'a fɔ a ko gɛlɛya yɛrɛ dɔ fana bɛ yen min juguya bɛ ka tɛmɛ o kan o ye sɛnɛkɛla ale bɛ mugan sɔrɔ fɛnnin kelen min na bi o y'a ka kɔɔri wari ye Mali kɔnɔ min ye ɲina kɔɔri wari tɛgɛ ti ka se ka d'a kan a bɛ n'a ta sɛnɛkɛlaw ka kɔɔriw pesera ni k'u cɛ a ka ca kalo 6 ye sɛbɛnnikɛla ko se a kɛ cogo di min ye CMD Amadou El Konare CMDT ma dunun ni baara fɔ k'u ye 5 milliards de bénéficier pas pagate bon i mana kuma fo n'i y'a sɔrɔ u y'a wari bila u ka bazɛnbaw juguya kɔnɔ ye dɛ i mana kuma a bɛ fɔ ko non ko karisa yɛrɛ de tɛ karisa fɛ min f'i ye kuma CMDT directeur de joli karisa tɛ ministre kɔrɔ in Nango Dambélé bon voilà le problème docteur Nango Dambélé kuma koyi fali bɛ ye sɛgɛ kɔrɔ koyi n'i ma kuma n'a tora ko n'an kumana dɔ bɛ dɔ fɔ ni dɔ ma dɔ fɔ a tɛ ɲɛ koyi voilà maaw kurulen bɛ wari kan
Quoi matifo? Quoi 5 milliards de ni balafo. Ah, CMDT nyina ou ye bénéfice baké. Mo ka kwari wari dalé plein amata. Et puis bénéfice ka tugo. Abekalo. Ah, yuma na ngo genga bo CMDT le président tout va bien pour se maintenir quoi tout non là au drone do. Ni asimi mena wole ngata tinya fay. Wallahi Sénégal koina. Ah atinye de. Nam Sebenigala ko minye kata do Sénégal ka ku ka kori PC ka bela jerele che ka kella hauta mobli boro kata nu yere ka kla ka rapport langolonge ka ira ka fo ni wore hake ne sorola ni mena Sebenigala ko Sénégal umaika do klimu nyini umafo nyini uya nyini anye kori minzine tleni wole ni ble koro ika do ngafo ode ferela o wore o ka tegi ama akoy ka do ngafo ode keleme kata banani solasiri woro dugute dugula ave fon feme no luye Sénégal jekuluye kori sene jekulu la ubeka koru pesera ika do wa bela jerele buguna tege awore be fon fema abese beni bubulo ka animateur bulo sebero ka gole ya kele feme ka kori wore de takata di Sénégal uma de sekele la kolokotocho ni bora dugu o dugula hali ni fora ki bora katinya vafe Sénégal de bi nyinga nego kor wor ko imedanga jumena ko de batungura mingele do ka ke gole abaye o de ka fame wati mina iko sisa nyote bolola balote Sénégal bolo ni lere ni la ikado malo sani klokele klofla du chama ne betugo da ukono bi ikado nga fo shuina wala sa uka surofana du ni mado sara ka malo kloklange sa wali ma klokele o de biga shuina tai billahi shini sokoma seriti e ma do Sénégal geloma ne togo da mwani woroke ninkalo la jerele che ka ke la hauta mobli boro kata nu yere katla ka rapport langolonge ka ira ka fo ni wore hake ne sorola ni mena Sebenigala ko Sénégal umaika do klimu nyini umafo nyini uya nyini anye kori minzine tleni wole ni ble koro ika do ngafo ode ferela o wore o ka tegi ama akoy ka do ngafo ode keleme kata banani solasiri woro dugute dugula ave fon feme no luye Sénégal jekuluye kori sene jekulu la ubeka koru pesera ika do wa bela jerele buguna tege awore be fon fema abese beni bubulo ka animateur bulo sebero ka gole ya kele feme ka kori wore de takata di Sénégal uma de sekele do la kolokotocho ni bora dugu o dugula hali ni fora ki bora katinya vafe Sénégal de bi nyinga nego kor wor ko imedanga jumena ko de batungura mingele do ka ke gole abaye o de ka fame wati mina iko sisa nyote bolola balote Sénégal bolo ni lere ni la ikado malo sani klokele klofla du chama ne betugo da ukono bi ikado nga fo shuina wala sa uka surofana du ni mado sara ka malo kloklange sa wali ma klokele o de biga shuina tai billahi shini sokoma seriti e ma do Sénégal geloma ne togo da mwani woroke ninkalo to CMDT nyema ukoro ma jolin foi tala ka soro ka di Sénégal uma o ma samia kura de dondo fle ko wo ko kura ka soro ka do salo kor wor hali bini akabi o mana o dunye balani dunuta ko minye nango yere o dona mobili bo kono ko Mauritanie ko tout va bien les dispositions ont été prises sebeni kala ko rien n'a été pris ça la soro même ngalodo kuna foni fle ni nango magenga boy CMDT la CMDT kete fou ameni nga fwa ma bi se ka ministre de l'agriculture yake ka klaka na CMDT kuna kibi de se chodi mali alaba amango mi amanja mido ma yere chake dam minge ka kora manye ibse ko wele chugodi ka sego chake dala wallahi on dirait que cadre wara te mali yere ko kwa ala ni ne beba to anjugu bisana bon nama bo mako ino ka ke mi na kaka ka blala mais bien sûr nega okrafi anga tezara premier mi am soroka seigana Ramon Batungora ndara nana ati dandigali chama mbo bala chiko bedi kukura donc dala ko sura baba sura de kodo sabali kan nanga ma ni doga jabi ba mariye today kulika nyanya ani gundu ga nyanya maninga kemi nywana mada bamuna kono folo ne ya do ne de se ka lakali maye ma ta lakali ni ka boya ka ta gambi ka bo gambi ka ta maka ka bo maka ka segia Allah atete mo ne yala la maninga mbise ka kuma fo maye ma ta ko sabali ka baba alaga hine sura dondi wele dona la hawla wala quwwata illa billah ma muga ani saba shukile akile ngo kele 18 millions nere mi jamaina adira ne folo de ma amini nga ngalo la nywana do fuka ta dugu jama shima kuna 2 millions folo kunako ide
Amodel Konare ne be mbolo buwaka do ado ninga boni sebe minu kama info matin so madala kuna voni ukodi Amodel Konare aberata jandu nyera la koroko di kadi Amodel Konare ka do politiki ma Amodel Konare ka do dinete islam ya yerete Amodel Konare ka do horonje yerete awo ako ulika jokura min bulu dale do jamana fe uko mi matu akana réforme constitutionnelle ode jamana ikado sharabulu ni bengan goro ikado yelema ka do ala ni nguma yin wole do bila kote Amodel Konare independence na anga jamana kono démocratie ka tugola Amodel Konare ka do kuma be iba me président do da ka fo yelema kura ka do jamana sharabulu la sabla akorola do yere nafaka dogo wani ye jamana ta ka laje kabli 1992 Amodel Konare ka do Alpha Umaru Kona Alifa oyi dato ala ani minnu de kangelen bo aduna ma ingama oli engwara ta ka dala fo ka ta fo fanga bana akuma mafo Amadou Tumani Touré o kerebete Ibrahim Bouhar Keita o fana kerebete Amodel Konare aberata ni min boloti awo fanga na olu bi dunu ni balata jamana sharia ma yelema réforme constitutionnelle yelema na Amodel Konare aberata ni Mali yɛrɛ ta ka lajɛ jamana in yɛlɛmani n'o ye bɛnkanw ni sarabolo ye a waati de ye sisan ye sabula i k'a dɔn ayiwa min ye transition cɛbaw ye n'u ye yɛlɛma don olu tɛna a nafa sɔrɔ sabula a tɛna u ka fanga kuntala janya a tɛna nafa wɛrɛ ta ka s'o ma min wele du fɛ kalo 24 Amodel Konare olu bɛ se ka réforme constitutionnelle kɛ kan wole do bila kote Amodel Konare independence na anga jamana kono démocratie ka tugola Amodel Konare ka do kuma be iba me président do da ka fo yelema kura ka do jamana sharabolo la sabla akorola do yere nafa ka dogo wani ye jamana ta ka laje kabli 1992 Amodel Konare ka do Alpha Umaru Kona Alifa oyi dato ala ani minnu de kangelen bo aduna ma ingama oli engwara ta ka dala fo ka ta fo fanga bana akuma mafo Amadou Tumani Touré o kerebete Ibrahim Bouhar Keita o fana kerebete Amodel Konare aberata ni min boloti awo fanga na olu bi dunu ni balata jamana sharia ma yelema réforme constitutionnelle yelema na Amodel Konare aberata ni Mali yɛrɛ ta ka lajɛ jamana in yɛlɛmani n'o ye bɛnkanw ni sarabolo ye a waati de ye sisan ye sabula i k'a dɔn ayiwa min ye transition cɛbaw ye n'u ye yɛlɛma don olu tɛna a nafa sɔrɔ sabula a tɛna u ka fanga kuntala janya a tɛna nafa wɛrɛ ta ka s'o ma min wele du fɛ kalo 24 Amodel Konare olu bɛ se ka réforme constitutionnelle kɛ nka a ko cogo di Amodel Konare n bi deli k'a f'i ye kɛnɛ in kan i k'a dɔn wuli bali don min ye politiki ye Amodel Konare k'a dɔn diinɛ tɛ wa hali i k'a dɔn hakili ɲuman yɛrɛ tɛ se ka diinɛ faamu sabula kɛwalew ani janfa ani darakatili minnu b'a kɔnɔ Amodel Konare a fanga ka bon misali ta bi RPM tɔ kan Amodel Konare a ko RPM bilama a kɛn bɛ dega dɔ in da si dɔn min ye Ibrahim Bouhar Keita salen kɔfɛ Amodel Konare a bɛ n'a fɔ i bɛ k'a kɔni dara ni RPM makama a nafa a n'a ka manja bɛɛ lajɛlen ye sabula wuli ka jɔ minnu bolo dalen do RPM kɔnɔ tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ Amodel Konare a bɛ maanifi yɛrɛ kamana guwan kabako a ko min ye wuli ka jɔ ye Bokari Tereta tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye Tereta ye wuli ka jɔ caman kɛ don min Laji Burama tɛ jamana in kɔnɔ don min wari t'u bolo se t'u ye dabali t'u bolo a don Bokari Tereta ye wuli ka jɔ caman kɛ ka cɛsiri kɛ RPM yɛrɛ a bɛ se ka balo cogo min a bɛ se ka bi sɔrɔ o don dɛmɛna Amodel Konare RPM balo fo kana fanga sɔrɔ maa kura dun bɛ yen minnu kɔni fana ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ kɔnɔna na o fana ye tɔn sɔrɔ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ min ye Bokari Tereta ye a n'olu de karilen don ɲɔgɔn na min ye baara yɛrɛ ye e ko saratigiw da ma don a la de a fɔra min kɔni ye nin jɛyɛrɛjɛkulu fila in fɔ ye Babɛri Gano ka jama taa se n k'i ɲininka Bokari Tereta ka jama na a fɔra bɛɛ lajɛlen maa si tɛ kɛ ɲɛmaa ye tabale ka gosi kokura min ye kɔnkɛrɛ kura ye o ka bolo da jama mana fara ɲɔgɔn kan RPM tɔndenw n'u ye min sugandi k'a fɔ o de bɛ kɛ président ye o n'a k'a ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko in ye ayiwa ko ye min ye Bokari Tereta ye ni Ala ma fara k'a bolo b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wari yɛrɛ tɛ yen RPM kɔnɔ maa si kelen tɛ ka wari bɔ fɔ a ko Bokari Tereta de kan ka wari ɲini wari m'a sɔrɔ kɔnkɛrɛ labɛnni o tɛ taa musaka kɔ
a ko n'a kɔni ala y'a ci ka wari ɲini ka kɔngɛrɛ in labɛn u b'a gɛn ni ka wulu suwa nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin balina ko in maa si den kelen tɛ min kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko in kan ka taa nin sira in de fɛ a ko wulikajɔ bolo kan tiɲɛ don ayiwa tere ta ye ŋana ye ale de ye RPM tu tigɛ ka wulikajɔ caman kɛ hali Adema k'a tɔnden ŋana caman zalo ka bɔ Adema na ka na n'u ye RPM na i k'a dɔn tere ta don nka an bɛ donni minɛ ko bi tɔn sigili ka tɔn jidi ka se bi ma ka bɛn na kuraw bɔra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kamalen dɔ bɛ ko kan Amadou Konare k'a dɔn ani tere ta den n'u bɔlen kun don a y'a daraka la kɛnɛkolon jala kan fo ka laban ka taa kɛ n ɲininka ayiwa Assemblée nationale président ye yalima o ye maa gansan ye bilen wa a ko n'o fana y'i bɔ yen maa min ye Babɛri Ngano ye secrétaire général do parti secrétaire général do o k'i bɔ a la a ye ministériya caman kɛ wa don min fana gɛlɛya ye RPM sɔrɔ ka IBK bɔ juru la sabula kuma caman bɔra Babɛri de tun bɛ bɔ k'o kɛlɛ n'o fɛn kɛ o fana kɛra sababu ye ka tɔgɔ duman di Babɛri ma k'a fana kɛ cɛŋana tɔ kɔnɔ n'a fɔra i ni ninnu garilen don ɲɔgɔn na ala de bɛ fara tile ta kan kelen wɛrɛ bɛ yen jɔnni masigikaw ka cɛ in u b'a fɔ min ma ko le rassemblement Mamadu Jarasuba ale de ye fɛn bɛɛ kɛ tɔn in kana ci wa a ye tɔnden bɛɛ wele ko maa si kana i huhahu kan de maako la tɔ bɛ ba sigi cogo min na o ka kɛ ale fana ni maître Babɛri Gano ani Temine de bɛ fanga a ma ban e yɛrɛ ni ala cɛ tere ta ka fanga ma dɔgɔya nka hali bi yɛrɛ nɛgɛw b'a la o sabula dɔw bɛ yen maa minnu ka sɔrɔni bɛ tere ta ko la olu fana u b'u firifiri a ɲɛna dɔn Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ko in gɛlɛyalen don RPM ko la sika ko nin tɛ min na min ye ayiwa kɔnkɛrɛ ko ye a mana kɛ cogo o cogo nin fankelen mana sebaaya sɔrɔ dɔ in tɛ tugu a kɔ fo ka diɲɛ wuli o de ye tɔn citɔ ye Amadou Konare k'a dɔn gɛlɛya barika bonyana sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi Mali politiki a dɔn dɛ Mali politiki ma faamu politiki maaw yɛrɛ faamuyalen tɛ u dɔn dɛ Bougazelli min b'u kɔnɔ n'u bɛ min fɔ bi ani min bɛ kɛ sini i b'u ye bi juru ni tɛgɛrɛ u bɛ don ɲɔgɔn ka so ka dumuni kɛ ɲɔgɔn ka so o dugusɛjɛ ɲɔgɔn bɛ haramu ka to a tiɲɛ daminɛ o tuma RPM ni ala ma fara ka dakolo titɔ don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ lafiya kɔnɔ a ka bi bɔli la u bɛ bɛn a la maa hakilima dɔw bɛ yen olu a bɛ to olu ta la o nka tubabu b'a fɔ min ma ko quelqu'un est sur fauteuil injectable o kɔni bɛ bɔ a la o bɔn tere o tɛ kɛ maa wɛrɛ tere da kɔ o denmisɛnw yɛrɛ dama faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛɛ galabu ka kɛ jama belebele de b'a bɛɛ kɔ wala n'i taara masigi bɛɛ bɛ Jarasuba kɔ commune 5 Musa Temine Babɛri Gano Jɛnɛ ani Samasegu Mopti ko yen a bɛ gwa Kati Adamu Sidibe yɔrɔ a ko bɛ gɛlɛya dɛ o de ye nin de ye ko yɛrɛ la problème ye a problème ba ye nin de ye a mana tigɛ Dawuda da la i k'a dɔn ko in kɔni a ɲɛnabɔ man di a ka gɛlɛn politiquement u ye fɔn fɔ kɛ ala bɛ tila k'a bɛɛ sari la a bɛ gɛlɛya n b'o f'i ye dɛ politiquement mana fɔn fɔ kɛ i m'a ye tɔn jumɛn bɛ yen min ma dakolon di hali URD yɛrɛ ta min o ba sigilen bɛ ni tɔn in tilankɛ bɛɛ ye nka kabi Sumayila Dayana a kɛra kunkolo waati bon n bɛ nin f'a ye yan don o don k'a kana da u la ko sɛbɛ ko tɛ Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan